non ne bɛ fɛ k'e ɲininka juge k'i wele non Mali juge bɛ ko dɔ kɛ kuma la ne bɛ sigi i bɛ yɛlɛ quoi k'i convoque juge k'i convoque ka na n'i ye. E yɛrɛ b'a dɔn k'i ka mandat bɛ k'i kɔnɔ. K'a bɛ dumuni na fɔlɔ ko n ka carte copie di ko n ka carte di carte bɛ di mun kama. Mandat de dépôt mandat sɛbɛn tɛ ne ko problème t'a la n ko n bɛ taa carte ta ka na. donc i digi. ne ye n digi a bɛ mun fɔ ne ye ko n'i mana ko n bɛ se k'i ɲini k'i minɛ n ko ayi ni e ye ne minɛ o tɛ e ye tugun o ye Ala ye ne yɛrɛ ka fagonenya o tɛ e tɛ dɛ ni e mana ne minɛ bilayi an ne sa mɔgɔ ka sɔrɔ n tɛ jigin e la o ye ne yɛrɛ ka fagonenya de. donc a ye sira d'i ma yan. ne taara so ka taa rapport ɲini. ne taara tile 2 ne kelen ka rapport sɔrɔ ne nana n k'i ko cogo di n ka kɛra cogo di cɛ boli bɛ cɛya la quoi minnu b'u jɔyɔrɔ kelen parce que u b'i wele ka na n'i ye ne ka i b'a fɔ hadamadenya quoi kɛ mɔgɔw wele ka na ne ka taa datugu non wala Mali c'est liberté fɛnba ye koyi a y'a fɔ président ye a ka kuma président ka to mɔgɔw ka liberté. non mais surtout e yɛrɛ bɔra ka fɔ. non liberté ye fɛnba de ye parce que mɔgɔ caman b'aw jalaki k'a fɔ aw bɛ propagande na ni guerre na surtout waati min an bɛ ka Kidali ɲɛ mais est ce que ni mɔgɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ fɛn fɛn taara nin waati na a ye o ye mɔgɔ ye minnu tun bɛ ko fɛsɛfɛsɛ pour que mɔgɔw ka se ka faamu par exemple ni Abdou ka vidéo laban ninnu lajɛ surtout ni récupération na jɔyɔrɔba yira la n'i ye Sidiki ninnu lajɛ Azawad ninnu kɛlɛ la c'est à dire mais ninnu bɛɛ de taara ɲɔgɔn sɔrɔ kaso la bi est ce que mɔgɔ tɔ ninnu tɛna jɔyɔrɔ sisan k'i bolo jigin parce que ko in bɛ ka taa cogo min. mais d'abord de kama c'est pour affaiblir o de to ne k'i ma an minnu bɛ kɛnɛ ma c'est vrai que dernier moment à l'autre an bɛ taa mais yanni an ka taa f'an k'a dɔn k'a fɔ. e tɛ yen to yen. i se t'a la o. parce que e ni marabaga ninnu man di dɛ. ayisa se t'a a bilayi foyi tɛ ne Sylvain prison cɛ. ok foyi et que ne b'u fo yɛrɛ Sylvain prison ka dɔgɔ mun tɛ ne wele k'an fo ka fɛn kɛ ne bɛ ka e ɲininka min na Jalo min bɛ kuma Azawad tɔgɔ la min bɛ kuma ka Azawad ka kuma fɔ mais a bɛ tila ka nkalon tigɛ o a bɔra k'a fɔ ko Anifis kan k'an b'a minɛ kelen filanan ye min ye ko Agɛlɛw kan Tesali kan k'an b'a minɛ ko Azawad commandant ko le commandant de l'armée de Azawad ko bɔra k'a fɔ k'a bɛ yɛrɛkili fɔlɔ ni ne ko tɛ ka kuma yɔrɔ mɔgɔ t'o bagabaga an min kan k'o jaabi ni y'an bagabaga mɔgɔ bɛ da jɔn kumakan na mɔgɔ bɛ da ale de kumakan na Azawad page de kumakan na an tɛ se ka sigi k'o lajɛ o anw ka armée ye Anifis minɛ ka Agɛlɛw minɛ donc ale bɛ ka Kidalikaw de hakili lasigi u kana fɔ ko mun Azawad de bataille perdue donc commandant ka sɔrɔ nkalon don commandant tɛ yen commandant sara Al Mahamoud a sara a tirala k'a faga Assane a faga kan an y'a faga ma dɔn ni y'a faamuya Musa Al-Shafiu min bɔra Libi ka na ni renfort an y'a faga mais n'u taara u su don Kidali yɔrɔ dɔ ko Alun yɔrɔ b'a yɔrɔ dɔn quartier Alun i ye Kidali kɛ i b'a yɔrɔ dɔn Alun mais n ye Kidali kɛ mais n tɛ quartier Alun yɔrɔ dɔn. MINUSMA bɛ quartier min na tɔgɔ ye di. MINUSMA ka quartier général. donc au kɔfɛ u ye kaburu dɔ dilan yen donc tous les officiers qui ont trouvé la mort sur le terrain moi su ka don élément ka n'u ye parce que ça va a bɛ mɔgɔw démoraliser ils sont obligés maintenant ka taa su ninnu don kɔfɛ anw de ye su ninnu dontɔ ye anw de bɔra n'a ye. anw jɔ. anw kumakɛlaw. e tun bɛ yen de. non olu bɛ kuma caman fɔ olu bɛ yan. ayi non komi ko aw y'a ye. voilà n bɛ ka kuma de ɲɛf'i ɲɛna. o su. non komi ko aw y'aw ye. aw y'a ye o de kosɔn. Assane Akbaga ka saya anw de y'a to ni mɔgɔw bɔra a kalama mais u tun bɛ k'a dogo parce que cɛfarin don mais Jalo ye m'o fɔ o mais n'a kun sɔrɔ k'an y'an man k'o don dun. a bɛ gɛlɛya. a tun bɛ moral di terroristes ma u k'a bila u kunna k'u ka mɔgɔ ma sa u ka mɔgɔ sara de et on est à 2 pas de Kidal donc anw tɛ se ka armée ka exploit kɛ fu ye an bɛ guerre mun na an bɛ guerre de médias de la an bɛ guerre de propagande de la an ye RFI datugu ka France 24 datugu k'a n'a ɲɔgɔnna bɛɛ datugu sisan an dama de bɛ réseau sanfɛ mais u bɛna s'an na ni min ye o ye pôle de ye cybercriminalité u bɛ se k'an bagabaga n'o de ye m'a fɔ ma u bɛ se k'an bagabaga n'o dɔrɔn de ye sinon bi in na bilahi